أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بالما شريف لا تي في لجبو أمبو فوق والنمندو كالله سبحانه وتعالى دلي يا ربي ألك كسينا كهنا أناك بركة جدلين ألك وكي نين أو بلا جلينكا سيغا سو مرلا دوغمين بي نوبا فاماكو چمغلا ayenka demunu be jamana kofe katase jamana nkonnama nyinaya san sabana san sa ni wati insera ubu kunda chemogola duguka ube don krenkren ka ke do kalandonyi no ye ka alqur'ane kala ka dalailu kala ka alase uka furuma ani ka do ke uka duguye ani jamana nye akene konnana nga akene konnana nga karamo chaman kumbi anga wasadu mamina oye anga karamo madu dumiya alete madu gole jamana konnana kula anga jeka ala jinyonfe la mina kuma suruya tama shela slameo koni jela ban suruya na fende malama mina ye no détail te sur bible balima ya tigani bala antise ko foko bamli koni jela ban suruya na balima ya binati ni jela ban suruya na ko maro ya be bam so nyela o de bina ni fini kundando Allahu akbar no te muso masiri marwadi koni jela ban suruya na Flameo kabina ye ko danga de metiaya gadem sanu ye ya mi joni anga ko file bawla otuma ikado ko ye laba ko munu minaye kabina ye ko deumbe ke matigi ka bawke joni Allahu akbar o bere degene gambi musote ka di muso dalento suno wala bi kawli ka barake wallahi cha Semsenun dalen daga tos no wala ni ebi choroba ki kolobe wallahi ya nam wa ko ni nyela bansera ko demu mena ke patron ye ko faw be ke barayini nam kata dugu bala bi fo dugu ni wallahi ya mo mi de ma to italabi e kangi nyongri kala fo de yara be ala ka to dem sanu ga to antala amin ga dem sanu nam bur sifra dugu baga ne to ka uladi nangara daga de bi atuma mai ne ama jenya kamine abiyo mba utebo kabila ni wallahi cha mo wonta ka to ko wajila ni nam dugulo yerera utani geri bembali tani samprente tela ni katu wallahi duya angara kilonga masada ngala nam chora baga danga mai amai ala ka sham nam chora baga danga mai cha anka mini nam ikatake be ale bamani wele keleni vla ma wele ni geboli wallahi katro nyama ye iba wele ko dama nga ki to akola sikatala ta nyama nam ibeka bokaka ibeka sugune kaka sinyi kuru kaka ka nunga kaka ibeka fono be ki bakola ya way bi iba wele sie kebe babo kebe be lamni ta be nam ayina ko na lima ko kelena ko demesa ta fo babe to fale kasila adem ma nyama wolo do kamé ka baga wele ni bolé beda cha Allahu akbar kana jom to korba no wele ni nakimita ba mako nam kana jom to korba no wele ni nakimita ko duwa cha do ngi no fe nam to korba beti do ngi no fe nam dem sano don temena 50 ans bo kalama sambi duru bo kalama nene tumana se wa surali wotrote dem tumbe lokol kurun doni ngo kono kana chama mbato chora baka sokofe chora bala jali do mo chora bala jali do dem sot me wuli ka ba tele la dondo la kone fo mana mama warta bolo kabta di mama gabi doni lokola katobi mi tokora baka sokofe nam odo wotro ninte wotro te bi wotro bambolo tracteur bambolo kan nene be kam sokora ba be faka ya nam nene be ka sokora ba be faka jango e wolo de ndani nam umako bayo zango wallahi ya nam ala de man suru ya todo nam daga de yamai danka den daga ko juwali mo jeni wonte nam danka de ni ya taga faray ka butiki ko na butiki beci nam
kalaba tabal niyama o tabal nimbe ti biti sena wali sebu Allah biya nam dangade kana furu amso manama ikana idendi dangade ke manama nam dangade ni ka to dramat le dama muso laba me minango ka dabiraka che dangade akoma ya nyema ya fambe kara dangade nyana ma kara asumana do kaburu kono kaburu karato bimana falo kaburu ka bin karato bami mano binyimi ba karato o ba golo karato o tatu jeme de la fo jeme karato mo to dunu fo jeme fo la karato donc la karato danga mai aka jantola nsega duman ona nadi no tantu ba detail kasoro ka mini mo ko rabaw fanama ben yoro bala de ay clé ci rabaw ay clé ci rabaw do ka clé mbale de ko ga soci Allah akbar ya e bala mo to ni gala mo so be e mo so law e janya mo so ga su manase e be don ki daw fe kabini fitri ali te ba su ko ne kala fo fajiri ya Allah akbar goya yeta do manase ko ko manantere ke ma chatula ya nam ka su ko da ka yeta katla to ni kibina namara ga gata ma kadala to na dunga suibi ya ko to ne be min ko su tigi ni che namara to su ni ngari che to ba kala mo teble na mo to tigi be ko ni che kala ni namara to su jamfanti muso ni shubi la domina ayre ko kaka shu amanga no tigi da anda kuni shui nam ya kle ko mame uta ya nam aje so bana ngai kana je shula de nam wani namara to ko la ke beta su tigi ka su jamfa ka to di dore ma su da temina wona gwa yoli la de fabi mbele ko mi dunso ya nam ni matle jagwa te benani bo gwada be mina shu da be mina namara to te mendo ka dala ibo ko nam manga mode ka jugun suma ya manga mani zoide ma yen zonde do sigarati minaka nam dubia sigarati mina zondo to yaka do na ko tuma ko mune be sigarati la ni zonde do yaka do do na tala de ko mi sigarati mina be si so lawo ya nam shumu me no ngo shishi bi fagaw ya sigarati mina wallahi sizibe ki satai nam ya wa sigarati mina shishi mani faga jahannama direct ni mo ganto law be mina like ma jodo na sigarati mina be mini nam ba sai be ka shishi buntu yi muso fe bona ma ya faino wallahi cha tuma be bon wujulen bi bo ko mi tren ngolo ya nam buntu tu wa bina ni gele min to nganga furu de nama droga da de uma abodo sigarati la katasma blo la ko bla fie fe ya nam sigarati mina ala ko kanga na ira faga sigarati mina ira faga shui do ko ma de kuma da karam gode mi yeto ne sigarati mi do de ko ne ma ko sigarati te qur'ane kono nam ne ngoni min te qur'ane kono e bo korobo ko ni min te qur'ane kono ko de ato ne ba mi ne ngo batterie ji te qur'ane kono e bo miya ya nam batterie ji te qur'ane kono ya nam boto ma sigarati to sigarati mina nam imiri shew be jena sigarati ko lu ta fara etaka wallahi nam sheba nyon so godu ne mama go shebe sigarati ngurun kunu ne amo me ba dubia sira daji wulu da yala folo amo me ambe bilongo na da fare me sira la ala ta ga kuma ko mana nyiga da bi ko na bakare manga samara ko refa ko pu nam sira to ya ikalafiya yo kungurun ndima ola mesegi muso tigi ma yoli do sutigi ka siècle o de daga blani nga minga sute etari daw fe o de fana mayini nga ko yele ki dawala sibi minato mu'minana ko sibi minato mu'minana eno muso namarato abeba do ka be dutigi sutigi ka janvala na dara nyon fa do o mele egwen ere masira la nye iko ni muso do ne kono mana sura do chu nyamo den te koy iga wuro tandendo nga den su mi ndo atwa ko sansan ko sako de
Allahu akbar. Naam. Sariya ka sansan ko sabudi. Dubiya. Naam. Basa chutu ndala mu hidafe. Kilimaliya. Naam. Soti na marato. Ane sugo tilada mina de woni nyonte. Abe baramuso den son sugo la chefla. Allahu akbar. Kamso mangoni den ta kelen do ko bua. Iye kelen ne maga karza ta ka ane karza ka flota tu yeta mati nyagadi. Ya. Ka flota mati nyagadi tunde. Sugo tundu. Na marato jamfanti melekelen wo so fala ma no jela. Ola ko rodi chawrabaw ma chawrabaw muso chawrabaw anyi bali maya bembali ya foni hebi o kana kan se ko e ga chawrabaw akana to abada katlim bali ya katake so ci sababu ja Allahu akbar ikana to abada muso mango ko ntonyo kato de untonyo bamanan ko to di yorola ni namina fla sigiri koro namina kelengadi kelemandi ifolola dumana iyo dungo ba kasoro imafa wallahi bi bolola ba sunna bumana sigatala dubiya muso mangoran kalon kan nenyana ijogote fon chenye ala bolo ko minen jigiro tena ko balima tena kan tonyo aya sirakala je no muso sabalila de dudun tabaga bina ko dili Allahu akbar dubiya wallahi yoro chamana muso mango de ne bege du tabaga sigatala cha Naam. Yoro dima mata bangola menta joya ala mani sawaba bena ala manga bato minena kurana jigina ala ka here am kurana jigina ka ga shuma here kurana jigina ka ga jigina ma here ka kan shuma here kan dungo nya kan boko nya kan nya bursi gono kan nya bama kokono kan nya tungana ekol de ala ka ekol yiriwa ala ka taganie murikala de madrasa de ala ka kalan taganie ka were ge bele bawe ala mana wasara tungande wala ku son uni na furo baka diganga ya kana misiru joya ka kalaro joya kanga du jo ka fau hiji ka bau hiji ku kisi jatigu toroma Algeria ku kisi jatigu toroma Libi ku kisi jatigu toroma Italy ku kisi jatigu toroma Suragala ku kisi Arabula ku kisi Israel ku kisi Guinée Équatoriale ala ku kisi fambe ali munu be bamako ala ka be kisi ala ma be tangara ala kana nalin ga fu yambulo ala kana ga ganza yambulo anga choroba hali bi kana samare kautuya ala ka sanjama kanyana ka sanjama ga choroba yana kanga wala so de nyumana ku so de nyumana ala kam som senun sigu kun sigi sumala ala ka la wasa kantai ka dugutigi shimaya ka dugutigi kunaja ni ra kunaja doyo dugutigi utemena be makanyana o dugutigi do wure maso misiri ka joka dula sigatala pacha na wal dugutigi do sonengo misiri joma ako kamira boka na share ka duma de Allahu akbar anyama nyama kana bi alika su na ya ni dugutigi min kuna jara kodon ka be islamiyama ane be kulungele ngono ala ka miambulu ka sijani keneyadi ala ka na wasa ni min masro ka fobi lala nam foba na sorola qur'ana digilen go shini ya rabbi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ani ke mola dutigi to wala ke mola alamin to wala ko ka girbo keni udenge musa bago no inshallah alami ko ka foli ke mu be to wala amu fo ko wali mando chana ani son yala ni gara femba de be miye bere fara anka sira ga yaka wa nyagon kan do ya to bi ni sira ka ke wala ba mu sigere bu ma ko mu sigere fa ngara fe o de kera nyagon fe o de ya to ni sira ka ko ni sigi senga ba a fola ka o te do aljira fa ka limilia wa o te na fo aka nyagon kanu ke mola ko mu be ko fe ni aw ka nyagon kan te ni tike aw mu fena be ko no ya ni aw fana ga nyagon kante aw tuna abalo bismillah ka se kan kine bayin na maya ni hedam yake wala mabi ni hedam inshallah ko ni mabi wallahi ahrat na se ga ko ga sadana wala baraji ala ba hage do ni do o ye oni mami fule gara wole kana dubu kono aw te kele de dara be kuma kun bela sunya cha ani son yala adu fora ni son ya bagato ni abla ka tasma la fie Nyaji balasa daji balasa ole kama ameka makafo ka bargada be ala kirako man lam yashkur nasa la yashkur Allah
ma o ma be ni ma se ki jo ngon fo ka wali man do alni alai heraka tigi wallahi at gis ala bargada ame kara umar dunya fo verma kan la seri nyumayna nyokele mo kuma damina ngo ay ko na yam fo wa jahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum ay jihadi ga ala saraka ni aw kan nan folo ani awire kunyi kama dunya bo saraka afala fe tuni ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه اي موي katara dini silama ni wajulu kodo ani wajulu nyuma o ye karmo ka wajulu konnana hati yaw mbe fo nyake bi goma dunya ko tere kabine wati bi fo sisa kabina on te fo si bo fo sisa albi o be ka nidi ala makala ka dine la se mali wo musen konnana farafina musen konnana dara mi kuma kun tara suriya ver mani son ya bulma kaya fa inge jama fe ko karamo bela jelen to la ke bola du di to la non to la ko foli be na ba bela jeli min fina nana cena mu fugo wali manjo sawla kuma danana nye mo de wali ngoyena wallahi ngoni here bado de anga du ko yambi ngoma dunia shamfana de niya nga frota tu kun tekelele frota ka de ni do anana yambi ka be 2017 ma ngo sheri fro mo nana hali mi teke mo la ko yambi o le ke mo la wajuli imasila je don wala diner tori wala ngata ka se mali famele je le fe andi sheri fula re fene fo ko wali mando nyokele fo amun chesir lendo ka dina ni yirwa ka kuma fundi mo ma bamana gana an fa gana an ga to dum gana an bi shirla mo fola ay kra so bi ka mo kuma funi dina chamana an to mi dina chamana jar la kra so ka bo dibila no fo ko nana an tira ngaka mo bengo ni ashef chef madani haidara amba fo ka wali mando aka chesirla ale chesir mi mali ko nana ya ka dina yirwa ka wala ngada wallahi ame sherifu fo aka baran maina do ame fulli bla jelima ka kuma yin hunta ala sunya ya do la awa foli de doni mbi aw bla jeli yin ka ya fay ngaw kuma ka gele ka ti kuma ka gele o mbi ni do jeli kene fene piski man kana lillahi kana lahu ni man yake alai alabaki o do jeli kene ma ngoro be do yini anga ko min kala mo bla jeli fe ka do yini kala ma do dunya fe ake do ke anga ko ni to na dina sarairwa e surtout am ngala adina wajiri galawi ame do yana ke do kanye na e do kanye ada do ka ambal ma ke do de mal ma ko ansna to ko mani ay wallahi ale do ko awre wajiri galanga awa ko ni wono musa do ay wele saro kane am pili kurata ka jan ako musa wajiri kene ka ko ni wono na ni ko ngara wata dina kairwa ngoy ni maru dunya fe ni kene nga ke do ke ambal ma ke ni min ni ma fi sabilillah wallahi hala ame kuma ko la dunya fataw ala ka be sawbama ala le mun sabati ala ka dini indeme ala de mo deme ala fra de moka ay la sini fen fenge mo kam na ka baraka ne ay ala ko ke eja mustafa sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وآل محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم ربنا تقبل منا إنك السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hakilina min nana ni jama n'aw farala ɲɔgɔn kan san n'aw ma ɲɛ a bɛ baara min kɛ il faut k'aw ka changement dɔɔni don a la amélioration ka don a la ni tubabu ko ten an farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ samiya donda mana se o ye cikɛ wagati de kuma setɔ ye o ye sɛbɛ wagati setɔ ye sɛbɛ wagati mun ka ɲi an daba masa an ka ɲɛsin o ma k'o deli
o ka se ka samiya diyan bolo o ka san fana diyan bolo fo ka se san wɛrɛ ma an y'o baara min daminɛ salon ɲinan édition an y'a laɲini ko munna an tɛ dɔɔni fara o kan o de ye ɲɛtaa ye pour que i ka ɲɛtaa dɔn i ye ko min kɛ salon i bɛ ka mun kɛ ɲinan écart jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ différence jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc o kɛra ka wajuli kɛnɛ sigi wajuli kɛnɛ mɔgɔ nogo kan yi dɔnbaga misi de gere la o kosɔn an balimakɛ Mahamadu Elhaji Mahamadu Dunbiya o ye an yɛrɛ dɔ ye an y'a ɲini ka o wele ka na a kana hakili jigi kɛ an baden silamɛw ye so programme caman bɛ an bolo par exemple ni kuranajigi ni Ala sɔnna a nakunba yɛrɛ ye an sigikunba o ye kuranajigi de ye kuranajigi kɔnɔna la ninnu bɛ kɛ a kɛrɛfɛ ni y'a kɛrɛfɛ baaraw de ye kuranajigi bɛ yen ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an b'o kɛ an tɛ da o ma ɲinan ta an ko an bɛ mun fara o kan an den ni an dɔgɔnin minnu bɛ école la yan an bɛ a lajɛ première année kana se fo 6e année la o de ye an ka école so ye Kɛmɛgɔla dugu kɔnɔ yan bi minnu sera ka sɛbɛ kɛ ka sɛbɛsen ta ka kɛ ka u tɔ bɛɛ dan classe kɔnɔ ni Ala sɔnna ma prix dɔw fana b'an bolo ka di o ma u tɔw ɲɛnɛ u faden tɔw ɲɛnɛ classe kɔnɔ a b'a to minnu ma se ka o niveau sɔrɔ san wɛrɛ olu fana b'u cɛsiri kalan na parce que u ko tɛ folotɔ kana kɔnɔ tɛ san i yɛrɛ kɔ mɔgɔ tɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ n'i y'i sɛbɛ don fɛn fɛn ma Ala b'i dɛmɛ n'i y'i ban fɛn fɛn ma ayiwa Ala tɛ bɔ sanfɛ ka maa si dɛmɛ ka sɔrɔ i yɛrɛ ma i ka ɲɛtaga yɔrɔ yira masa Ala in na o de ye an ka programme ba ye Ala ka tile bɛ hɛrɛ Ala ka si d'an ma Ala ka kɛnɛya d'an ma an ka foli bɛ Dunbiya ye an ka foli bɛ Bamakɔkaw ye an ka foli bɛ an ka commune denw ye an ka foli bɛ Kɛmɛgɔlakaw yɛrɛ cɛ ani muso ka nin to dugu la dugu tɛ goya parce que mara tiɲɛna marabagaw de tiɲɛna parce que ni i ka responsabilité e jɔyɔrɔ ye min ye mara la n'i ma se k'o kɛ mara bɛ tiɲɛ Ala ta ye min ye kalan bɛɛ ye kalan ye mais Ala ta ye min ye n'i y'o fɔ k'o don i denw tulo la mara bɛ segin so ni mara seginna so i kelen kelenna e kelen i muso kelen i den ɲana i dɔgɔnin den ɲana i ka du bɛ ɲa ni e ka du ɲana dugu bɛ ɲa mais an bɛɛ kelen kelen mana an jɔyɔrɔ bila ko an ka ko t'a la ko diɲɛ tiɲɛna ko denmisɛnninw de don donc mara bɛ tiɲɛ ni e ka du tiɲɛna o b'a tɔɲɔgɔn dɔ ka du tiɲɛ o fana b'a tɔɲɔgɔn dɔ ka du tiɲɛ an bɛ to la jamana bɛ tiɲɛ an bɛ to la parfaitement mara yɛrɛ tɛ yen donc mais ni nin nation bɛ kɛ a ka ca Ala fɛ mara bɛ segin so yanni ka nin bɔ an dusukun na dɔw wɛrɛ bɛ se parce que hakili la nin ye a siɲɛ kuranadi 3nan ye mais an ka ɲɔgɔn dalajɛ ka na kalan kɛ nin ye o 2nan ye ba bɛ ka don a la san wɛrɛ ta o bɛ juguya ni nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli di an ka ressortissants an ka denmisɛnnin minnu bɛ Bamakɔ adamadenya ye fɛn national dɔ ye bɛɛ k'a bila i kunkolo la ko ne kelen tɛ ko n ka dugu tɛ ja n bɛ dugu kɔnɔ i jɔyɔrɔ kɛ n bɛ dugu kɔkan i jɔyɔrɔ kɛ duguko la an fɛn filɛ nin sisan an bɛ sɔrɔ an fa bara ka ja ni Bamakɔ ye min bɛ kɔkan min bɛ kɔnɔ donc o la ni Bamakɔkaw ye nin initier k'a fɔ an ye an b'a fɔ ko tari an tɛ se k'an bolo bɔ a kɔrɔ donc ni Ala y'o organiser an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ accent sigi min t'a kunna o ye Abilaye ye Abilaye ye yanabɔ de n'a ka di Abilaye a b'a fɔ ko n fa ka dugu aw tɔ fɛn bɛ Bamakɔ aw bɛɛ wolola yan de mais ale wolola Kajolo de ale fa ye fonctionnaire de ye mais bi mɔgɔw bɛ nin ka na Abilaye dɔn ka tɛmɛ a fa kan Kɛmɛgɔla yan ani minnu bɛ kɛ an ka lajɛyɔrɔw la Bamakɔ olu bɛ Abilaye dɔn mais o tɛ Abilaye fa dɔn caman tɛ Abilaye fa dɔn n'a ka di a fana ko ko Kɛmɛgɔla ko k'a mun ci juguya ta ka da ko ne mago t'a la parce que ne fa de bɛ bɔ yan Ala barika la bi Abilaye tɛna sigi yan a den tɛ sigi yan a muso tɛ sigi yan mais n'i y'o kɛtɔ k'i cɛsiri tuguni ko ne fa bɔyɔrɔ vraiment i bɛ so siri i tɛ kun o la i y'a mɛn donc n bɛ min fɔ a ɲɛna komi nin ye a daminɛ ye ko daminɛ mɔgɔ tɛ an si dan dɔn ko cɛ ka tulonkɛ dabila bali kana i t'a kɛ kɛlɛ yɛrɛ i b'i ta kɛ nisɔndiya parce que e t'a ban wagati dɔn nin y'an san 2nan de y'a la 3nan bɛ 4nan fo ka taa an si s'a ma donc vraiment aw minnu bɛ ɲɔgɔn kan Bamakɔ a ye ɲɔgɔn minɛ an minnu fana bɛ so yan nɔ an ka ɲɔgɔn minɛ adamadenya la nin kɛra na fo n ka n ta sara n fa ye nin kɛ n fa la nin ba ye nin kɛ n ba la an k'o bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ de ye Kɛmɛgɔlaka an bɛɛ de ye Siyɛntula commune nin ye yan
dugu kelen-kelenna bɛ cogo min na an ka commune kɔnɔ i bɛ an ka dugu kelen-kelenna la a b'i komi i bɛ kɛ mɔgɔ la ni ne bɔra ka taa Sɛntola n ye Sɛntolaka ye ni n bɔra ka taa Farani n ye Faranika ye ni n taara Dusula n ye Dusulaka ye an bɛɛ de Buramalaka ye yan an bɛɛ Kuramanaka ye an bɛɛ Kɔgunaka parce que an bɛɛ de ye Bagayogo fɛn t'an ni ɲɔgɔn cɛ donc ni fa ye nin kɛ n na ne fa la ne gɛn t'a sɔrɔ an k'o bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ parce que adamadenya la ni mɔgɔw ma ɲɔgɔn mago to ka yafa ɲɔgɔn ma diɲɛ ti ja ni sigi ma ja dɔrɔn adamadenya tɛ ja an ni ɲɔgɔn cɛ donc kɔrɔfɔ janba tɛ ne fɛ Bamakɔkaw ye min kɛ somɔgɔw k'o ladege Bamakɔkaw bɛ ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na an somɔgɔw fana ka ɲɔgɔn minɛ ten an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw ka ɲɔgɔn minɛ ten Kɛmɔlakaw ye nin initier cogo min na a ka di n ye n ka dugu fɛn fɛn bɛ yan an ka dugu fɛn fɛn bɛ yan an ka dugu denmisɛnw an fana ka se ka nin kɛ donc n'a bɛ yɔrɔ min na an ka taga ɲɔgɔn dɛmɛ i kungo la n na soli ka mɔgɔw la fa dumuni na o ka sɔn a la i bolo dɛ donc a ye ɲɔgɔn minɛ karamɔgɔw ka ɲɔgɔn minɛ kalan tɛ mɔgɔ tiɲɛ tubabu kalan tɛ mɔgɔ tiɲɛ baliku kalan tɛ mɔgɔ tiɲɛ mori kalan tɛ mɔgɔ tiɲɛ mɔgɔ tiɲɛlen de b'a yɛrɛ tiɲɛ min filɛ tubabu kalanna de don mais a mana tubabu kalan fɛn di an ma yan an ka na kuranɛ de di an ma sinon a ye kalan kɛ ka tila a ye école babaw de kɛ ka tila o de ye ala sago sago hakɛto bɛ kuma la sala Muhamɛd bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد an bɛ foli kɛ jama silamɛ cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen na mɔgɔtigi ka ɲa ye subaga sara dugu kɔnɔ kunfin sara bɛɛ lajɛlen bɛ sa mɔgɔtigi ma nin ye ko ye bi nin ye jɔnkunnadi fɛn ye mɔgɔtigi caman tɛmɛna yan ala ma nin n'a tɛgɛ o tile rɔ ala y'a nɔgɔya e min ye i ka cɛsiri tɛ i ka kunnaja fɛn don ayiwa cɛkɔrɔba ka y'o ma ko ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ madu an tɛ se ka ale fo k'a s'a danna valeur min b'a la n'a y'o ta k'o rɔgɛ bi a tɛ sɔn ka na an ka dugu kɔnɔ wajuli la munna fɛn tɛ yan k'a di a ma dumuni tɛ yan k'a di a ma nafolo tɛ yan min b'a wuli kun bɔ mais n'i y'a ye k'a fɔ a bɛ Bamakɔ bila ka san ba tu kɔnɔ dugu rɔ karamɔgɔ Musa y'a fɔ cogo min na diinɛ kɛlɛ don a ye n'i ma se k'a kɛlɛ i ka nafolo la a kɛlɛ n'i bolo ye n'i ma se o la a kɛlɛ n'i nɛnkun ye madu an bɛ a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ye fɛn min ɲini ala fɛ an bɛ ala deli ala kɛ o nɔgɔya a ye dugu ni ala bɛ dugu sabati la dugudenw ala k'u kana kɛrɛnkɛrɛnya yɔrɔ madu y'a fɔ cogo min na récitation min bɛ Bamakɔ an ka foli b'u ye an tɛ u sara sɔrɔ n'i y'a ta k'a rɔgɛ bi a ye min bɛ Bamakɔ a ye siya yɛlɛ mɔgɔ 100 ye n'i y'a ye k'a fɔ san o san u bɛ nin cɛsiri kɛ ka na dugu sɔrɔ yɛrɛ lɔn ye a ye bamananw ko ten ko solɔn ni yirilɔn adamaden k'i yɛrɛ dɔn n'i yɛrɛ dɔn i bɛ fɛn fɛn kɛ i b'a dɔn u ɲɛ b'a ɲɔgɔn in na ye a ka ca Bamakɔ u bɛ ka taa k'o kalan kɛ a ka dugu kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ a ye hinɛ ɲini don a ye n'a diyara yɛrɛ fana i ye n'a ye mago tɛ a ye wele yɔrɔ la i bɛ se k'a fɔ k'an k'a kɛ an yɛrɛ ye yan n'i y'a ye k'a bɛ ɲɔgɔn cɛ kana yan o kun ye bɔyɔrɔ ko ye mɔgɔ kana tulonkɛ bɔyɔrɔ la dɛ bɔyɔrɔ ye fɛnba ye adamaden min kɛ fɛn sugu sugu hali n'i y'a sɔrɔ k'i bangelen don siyɛsulu kɔnɔ i t'o ɲini k'a dɔn k'i to i la sangaso la ala sago ayi sago o nana ni fɛn min ye ne ye kuma sɔgɔma mɛ maa dan tigɛ a fɛn ka siya ka tɛmɛ ayiwa o nana ka na a kɛ ka dugu bolomagɛ kuranna kalan in kama k'a kɛ ka kuranna barika ɲini u ye barika min ɲini an b'a ɲini ala fɛ ala k'a nɔgɔya i ye ala sago silamɛw sago a bɔnbɔn ni a woro n'a tamaro ayi k'a da kuranna karamɔgɔw ayi sara tɛ sɔrɔ mɔgɔ si bolo kuranna kalan sara tɛ sɔrɔ mɔgɔ bolo mɛ a yɛrɛ jɛtɔ ka hakɛ min sigi k'an kɛ nin kɛ a ye ni min bolo sera o rɔ o k'an k'a fɔ a ye darasi 7,000 sɔrɔ ko k'a minɛ k'a di karamɔgɔ in ma o minnu b'a la an k'a di wa cɛkɔrɔba an tɛ y'ale waati rɔ a tile 40 tun kan ka bɛn bi ma ayiwa a fana ye a kuma fɔ ayiwa an k'an b'a yira silamɛw la
karamɔgɔ kɛ duwawu kɛ cɛkɔrɔba ye a tagalen k'a to diinɛ bolo kan ala sago silamɛw sago hali bi ala ka dugu sabati nabaw yarabi u kɛnɛ bɔra so ka kɛnɛ bɔ ka don so ala ma kɛla ala ka dugu ni sabati ala ka dugu barika dugu denw ala k'u kana silamɛya ala ka jidi silamɛya ala ka sabati kuranɛ ni kalanni barika ala ka don dugu ni kɔnɔ kuranɛ ni kalanni nɛɛma ala ka don dugu ni kɔnɔ ala k'a kɛ ka fitinaw ɲɔni ala k'a kɛ ka balawu ɲɔni ciba kanu kosɔn bilen barika kosɔn salli ala rasuli an bɛ ala fo an ka bi don yelen na an bɛ ala fo an ka bi baara la anw de nin ɲini an mansaw fɛ yan de ye kɛmɔgɔla ye minnu b'a kɔnɔ ani minnu bɛ tungan fɛ olu bɛɛ ka bɛnkan kɛra an ka jɛ ka don kelen suganti an kana an ka ala dali ka alikuranɛ kalan an bɔyɔrɔ mɔgɔw ye ni o ye an yɛrɛ ye an mansa minnu tɛmɛna mun kɛra dugu lasiri ye a caman bɛ dugukolo jukɔrɔ an bɛ ala dali ala ka hinɛ an bɛ ala dali ala ka hinɛ minnu ye sayaforow ye minnu kɛra silamɛw ye an bɛ ala dali ala k'u mako to minnu y'an ka karamɔgɔw ye ni anw ye dɔɔnin kalan olu fɛ minnu ye an bangebagaw ye ni olu de ye anw kalan u ka baara la n'an kɛra bɔbagaw ye olu kɔfɛ an bɛ ala fo ka ala dali a ka hinɛ anw yɛrɛ kunna an minnu bɛ yan an bɛ ala dali ka ala fo a ka hinɛ an yɛrɛ kunna an bɛ laban ka ala dali ala ka hinɛ an na a ka yiriwa kɛ anw ye a ka jidi k'an ye an ka dugu ni o ye kɛmɔgɔla ye ni o ye kɛlɛyadugu kɛmɔgɔla ye an bɛ ala dali a ka jidi kɛ an ye minnu bɛ bɔ anw kɔ ka fara an yɛrɛ kun kan ka yiriwa kɛ an bɛ ala dali an ka komini ni o ye siyɛntula ye siyɛntula komini ala ka jidi ala ka yiriwa an bɛ bɛn min ɲini ala k'o don an ka komini kɔnɔ an bɛ bɛn min ɲini ala k'o don an ka dugu kɔnɔ an bɛ bɛn min ɲini ala k'o don an ka du kɔnɔ an bɛ bɛn min ɲini ala k'o don an n'an balimaw cɛ an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka baara kɛ jɔn o jɔn n'i ma baara kɛ i tɛ bɔ jɔnya juru la fɛn bɛɛ sababu ye baara de ye baara ɲɛli ye tilennenya ye a latigɛ bɛ ala bolo an b'a deli a ka hinɛ an na a ka hinɛ an fa jamana la gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ ala k'a wuli an bɛ ala deli gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ ala k'a wuli gɛlɛya min b'an ka kominiw kan ala k'a wuli sanji nafama ala k'a di an ma kɛlɛyadugu kɛmɔgɔla cikɛdugu de ye an bɛ ala deli samiya ɲuman ala k'o di an ma samiyaji nafama ala k'o d'an ma an b'an ka dugu fo an minnu bɛ bamakɔ ani minnu bɛ tungan fɛ minnu bɛ jamanajanw kan an bɛɛ ka baara de ye nin ye ka laɲini kɛ fɛn o fɛn ni an y'a laɲini ka na an ka dugumɔgɔw ma anw de bɛ fɛ ka nin baara kɛ a ka ca ala fɛ o b'a to an ta la o ye bonya dɔ ye fɛn tɛ an bolo ka na kɛ dugu ye mɛ an b'a yira an tɔw la k'a fɔ an minnu bɛ yan an bɔrɔ an miiri b'a la dɔw o b'an bonya ka fara o kan o dakuruɲan kelen foli k'o kɛ dugumɔgɔw ye k'o kɛ dugutigi ni a ka dugudenw ye donc an kɔni ka laɲini tun ye min ye o de ye nin ye kuma donna ne da donc ni fili yera a la o ye ne de ka fili ye n tɛ o tɛ n cibagaw ka fili ye laɲini min tun bɛ yen o de ye nin ye halisa an bɛ dugawu kɛ ala ka karamɔgɔ Mamadu Dunbiya ala k'a mɛn an kɔrɔ an ka karamɔgɔ ala k'a mɛn an kɔrɔ a bɛ fɛn min fɔ ala k'a mɛn tulo di an ma a bɛ fɛn min fɔ ala k'a dusu don an kɔnɔ kira bonya kama sallallahu rasul alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah lanakunanna minal khasirin amada assalamu alaikum wa rahmatullahi aidan ola baara min ni an bɔra k'a kɛ sisan a kɛra nafa min nɔfɛ ala de bɛ se k'a d'an ma n'a kɛra kuranɛ kalan de ye ko Alahu taala dun ko k'ale ka kumakan de ye kuranɛ ye k'a ka danfɛn tɛ o tuma kuranɛ ni hɔrɔma n'a barika kama ala k'an magow dilan yarabi minnu ye nin ko in a musaka ta u y'a bɔ sɔrɔ min kɔnɔ ala ka caman wɛrɛ fara a kan ala ka barika don sɔrɔ ninnu na yarabi a bɛ ka kɛ dugu min kɔnɔ a n'a sigiɲɔgɔn dugu bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ don a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o tuma u bɔra ka fɛn min fɔ n'o ye karamɔgɔ ta ye karamɔgɔ ta a ma se foli la bilen ye ko ye waso ban nka a mana kɛ cogo cogo adamaden ni ko kɛra adamadenya diyayɔrɔ ye kuma de ye sabu ala ye da d'an ma de k'an ka kuma o tuma ni mɔgɔ ye fɛn kɛ a diyara n ye ayiwa o ye kan wajibi ye karamɔgɔ ka nali u bɔra k'a fɔ cogoya min na n'an ko k'an b'a tanto fɔ an tɛ se k'a fɔ k'a se a dan na n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ ko nin ye ko wɛrɛ ye
ayiwa n'o ye nanzaraw ka taasira dɔ ye a bɛ fɔ de ko nin ka ciden dɔw nana anw fɛ yan n'o tɛ a yɛrɛbakun bɛ kunbaya yan nali ma nka n'i y'a ye o bɛ an cɛla yan min mago mana jɔ a la o bɛ taga fo k'i tɛgɛ d'a ma k'i gɛrɛ a la ayiwa cogo min ka di ye o tuma o y'a yɛrɛ ka limaniya hakɛ yiralen k'a sɔrɔ hali a ma se yɔrɔ jan sinon n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ k'a ka limaniya hakɛ tɛ ayiwa n'i y'a sɔrɔ ko natala ko don walima tɔgɔ ɲini ko don an ni nin tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan yan an b'a fɔ a bɛ baara min na hali bi a tɔ kunna ban ala k'o nɔgɔya a ye yarabi a ka baara nin bila kɔrɔya a kana bila bana ye ala kana n'a nimisa ala kana n'a lebu ala kana n'a labila ka kɛmɔgɔla dugumɔgɔw fo a sokɔnɔta ni kɔkanta ka u fo nin bɛ mɔgɔ ɲabɔ dugu fɛ dugu min ni a ka hakilina denmisɛnw na mɔgɔw ka hakilina sera ka kɛ nin ye mɔgɔ bɛ ɲabɔ o dugu fɛ hali n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ ko yɔrɔ n'a cogo tɛ minnu gulen don yan kan hali i bɛ se ka wuli ka yɛlɛma ka na segin nin dugu la n'i y'a sɔrɔ i ka dugumɔgɔw ka laɲini tɛ ni ɲɔgɔnna ye sabu n'i y'a mɛn yɔrɔ yɔrɔ ko hɛrɛ o ye jama bɛnnen de ko ye alakira b'a fɔ ɲɛna kisi ni nɛɛma b'a ma ko jama faralen ɲɔgɔn kan k'o ye nɛɛma de ye mɛ ko farafarali k'o ye jankata de ye o la nin b'a yira kɛnɛ kan k'a fɔ ko nin dugumɔgɔw faralen don ɲɔgɔn kan u bɛɛ lajɛlen hakilina ye kelen ye u ŋɛninkɛ ye kelen ye mo an tɛ ala ye mɛ an fana tɛ siga la k'a fɔ n k'u ka saraka nin k'a bɛ bi sabu kuranna min kalanna hali k'a da o yɛrɛ ma ayiwa minnu fana bɛ k'a kalan ni hali n'i y'a sɔrɔ nata wɛrɛ bɛ olu la ala ɲɛ bɛ olu la mɛ minnu y'u ka nafolo bɔ k'a don a da la o tuma ala ɲɛ bɛ olu fana ŋɛninkɛ la dɛ o tuma an ka komini dugu 12 a misiri bɛɛ lajɛlen karamɔgɔw tɔgɔ la ayiwa an ka ɲɛmɔgɔ danga bɛ yan n'o ye solo dumuya ye ka bɔ Nɔyi u bɛ an denmisɛnninw bila ka foli kɛ ayiwa o ye ko n'a cogo ye ka bonya da ɲɔgɔn kan n'o tɛ an kuma yɔrɔ tɛ yan ye o tuma silamɛtɔn fɛn o fɛn n'a b'an ka jamana kɔnɔ an fana kɛlen don k'o bɛɛ représenter yan a kɛra imama ye o a kɛra ijma ye o a kɛra AMGM ye o a kɛra a fɛn fɛn ye o tuma nin jamakulu kelen ninnu de bɛ k'olu bɛɛ fana ka jɔdugu fa yan o tuma an b'a fɔ olu tɔn bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la ayiwa ko ka kɛmɔgɔlakaw fo ni ɲɔgɔnna caman kɛnɛ ala k'a nɔgɔya an n'u ye u y'a dabɔ ŋɛninkɛ min kama hali bɛ ala k'o sabati sɔrɔ ala k'a jidi sayafuraw ala k'a hinɛ se u ma o tuma ko kɔkanmɔgɔw ko ka duwawu kɛ olu ye o duwawu an bɛ tila k'o di karamɔgɔw ma o k'o dakuruɲɛ kelen duwawu kɛ o tuma karamɔgɔ diri fana duwawu kɛra a ye cogo min na o tuma hali bɛ an bɛ segin o de kan an b'a fɔ ala ka hinɛ karamɔgɔ diri la n'i y'a sɔrɔ ale bɛ kɛnɛ in kan yan bi alhamdulillah kɛnɛ bɛ se ka lawaso ka se nin hakɛ fana na walima ka tɛmɛ nin kan o tuma kɔrɔfɔ min bɛ an fɛ k'a di kɛmɔgɔlakaw ma ani silamɛ jama ma o kɔni de ye nin ye baara in a ɲana a ye anw nisɔndiya kosɛbɛ ka nin to yɔrɔ la a bɛ silamɛya dɛmɛ a bɛ silamɛya kɔrɔta nka ni nin tɛ yɔrɔ la o tuma mɔgɔw hakilina tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ hali bi a dabɔra hɛrɛ min kama ala k'o nɔgɔya an ye dabɔra hɛrɛ min kama ala k'o nɔgɔya an ye ala k'an balo ni silamɛya ye ala k'a kɛ silamɛ jamana ye ala ka denw lakana ala ka musow lakana ala ka sɔrɔw jidi ala ka haminanko nɔgɔya ala ka hinɛ se an ka silamɛ furu ma ɲininikɛla minnu bɛ kɔ kan ala k'u ɲuman segin kan an ɲuman sɔrɔ u taara ɲinini min na ɲinifɛn ɲuman ala k'a nɔgɔya an n'u ye yarabi a ɲuman ala k'a an n'u ye jamana olu gɛrɛgɛrɛ n'a sitanaw ala k'u kisi olu tɔɔrɔ ma ala k'u n'u bɛnbaga ɲumanw bɛn ala k'an kunnadiya ala k'an wasa ala kira hɔrɔma kosɔn sala ala rasuli ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وسلم كان قد ووك كوكا مغوي أم بدو أودا من سوكونا يا سوكونا مغو دغوني هو سيكاسو بغوني باماكو وبيبي جاتي سوكونا تادوي أنغا مونو يربيا فولي بفولاولا سلاميو بني بلاسي دونغوي mɔgɔw bɛ yen bi ala ka latigɛ kama walayi a bɛ to kɔgɔji kɔfɛ k'a fa su ko mɛn se wɛrɛ foyi t'a ye fo k'i sigi k'i suma a tɛ se ka ji nin tigɛ kabina dɔw b'u sigilen to u jatigila la kɔgɔji nin kɔfɛ k'u wolo ba su la ko dɔn Facebook ko ni fɛnw tilen na f'u b'a ba su yira a la i sigilen ta ye kasi ye ten i donna magariko la cogo min na jamana kɔnɔ e b'a dɔn bɔcogo t'i la k'i bɛ n'i ba su don k'i bɛ n'i fa su don olu tɛ yan sɔrɔ minnu bɛ cɛkɔrɔbaw senkɔrɔ yan olu de y'a pɔnse tagala ye
olu de y'u dɔnnibaga ka taa Gabriel Touré la olu de y'u kobaga ye so kɔnɔ n'a ma taa dɔgɔtɔrɔso la bɛɛ ma n'i jɔyɔrɔ kɛ a bɛ ɲa minnu bɛ so kɔnɔ yan a y'a seko kɛ f'an k'a dɔn k'aw bɛ yan minnu bɛ tunga na walahi a bɛ baara min na an b'a dɔn o tungana mɔgɔw bɛ baara la ka misiri ɲumanw jɔ k'an dɛmɛ ka ekɔlisow jɔ silamɛw ka hɛrɛ don du kɔnɔ ka so yɛrɛ kɛ yeko fila ɲuman ye duwawu b'aw bɛɛ ye han bɛɛ k'i cɛsiri an b'a ala deli aw yɛrɛ ka ala deli an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ala deli minnu ta la dugu den kolon minnu bɛ ka na ni bandiw ye ka na misiw bɔ wɛrɛ kɔnɔ dɔw fana ka wolo tɔnɔ kɛra o de ye k'u wolo ka bɛn dugu bonɛ ma i mana dunanso nalen dugu kɔnɔ misi suɲɛ la walahi dugulenso b'u ɲɛ dugulenso b'u ɲɛ k'e wolo tɛ k'e bila jamana cili kama e ka nafa den kelen tɛ ka fɔ dugu la fo e ka bonɛ an tɛ ala deli nin den sugu wololen na o tuma so kɔnɔ den ɲumanw n'o ye minnu sigilen bi yan ani kɔkanta ɲumanw an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen mago dilan hali hakili ɲuman tɛ minnu yɛrɛ la an ka dugawu kɛ ala ka kɛnɛ nin sigi k'u ma hakili ɲuman ye ala k'u tuubi cɛkɔrɔbaw k'an tulo bila denw kibaru duman na ala m'a kɛra musokɔrɔbaw k'an tulo bila denw kibaru duman na ala m'a kɛra tungan kaso ala k'u kisi an ma tungan jangata ala k'u kisi an ma ninnu bɛ taa san tan kɛ papiye dɔ ɲini na italiw ni fɛnw na sabu u bɛ tilen ka telefɔni ci an ma o walayi nin yɔrɔ dɔw la ni faama jugu dɔw bɛ ninnu ka san tan papiye ɲininen k'a minɛ a la k'a cɛ ci fuwan nin bɛɛ makari ko bɛ ka da denmisɛnninw kan a dɔw ko nin bisigi den dama dama dir'u ma midi la bi k'u t'u bolo kaso la fo minuit tuguni bisigi den dama dama wɛrɛ bɛ d'u ma u bɛ makari ko sugu bɛɛ lajɛlen na nka u mana fitinin sɔrɔ u b'a dɔn k'o ye belebeleba y'anw bolo yan u b'o bila ka na an tɛ dugawu kɛ ninnu ye o tuma dugawu bɛ ka k'u ye ala ka wari nɔgɔya minnu bɛ furuko la ala ka furu nɔgɔya a musomanw ka sigiyɔrɔ ɲuman d'u ma a cɛmanw ka furumuso ɲuman d'u ma dutigiw ala ka n'aw jigi tigɛ ala ka n'aw jigi tigɛ kibaru jugu min kan ka don an tulo la ala ka don an n'o cɛ ala kana kibaru jugu s'an ma ala kana kɛwale jugu s'an ma garijɛgɛ duman bɛ minnu na ala k'a tɔ saniya garijɛgɛ goman bɛ minnu na ala m'a jara minnu garijɛgɛ sirilen ala m'a fɔni na minnu bɛ jago la minnu bɛ sɛnɛ la minnu bɛ baganko la minnu bɛ ko wɛrɛ la ala ka bɛɛ sɔn f'i fana ka mɔgɔ wɛrɛ sɔn ala m'a n'aw wasara ala m'a n'aw kunnadiyara examenw sera dɛ ala ka kalan nɔgɔya DEF sera bagi sera ala ka nɔgɔya an ka denmisɛnninw ye minnu y'a jɛ fɔlɔ ala ka u kɛ ka tɛmɛ sini ala ka don u garijɛgɛ la minnu yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ bɛna kɛ nin ye ala k'a kɛ tako kelen ye k'a kɛ ɲɛtaga ye minnu yɛrɛ tilalen don u bɛ yɔliyɔli la baara ɲini na ala ka baara ɲuman d'u ma ala ka baara ɲuman d'u ma ala m'a n'aw wasara an bɛna kalanden kura minnu fana don ala k'u kɛ kalankɛlaw ye maître ɲuman ɲuman ninnu yarabi ala m'aw dɛmɛ na aw de bɛ ka ministrew lamɔ ka présidentw lamɔ maîtrew kabini ala ye diɲɛ da maître sara tɛ sɔrɔ ala m'a n'u dɛmɛ na professeur ɲuman ninnu ala m'a n'aw dɛmɛ na mualimu aw bɛ yɔliyɔli la fo k'aw fasow bila ka taa walidenw na kalanni kama yarabi ala k'an bɛɛ jigi tugu ala m'an bɛɛ wasara ala m'an bɛɛ kunnadiyara rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله manden sariya ko ten ko ka kalan ka kodɔn ka tilen ka baara kɛ foyi tɛ o kɔ adamaden i tɛ foyi ye kalan kɔ kalan daminɛ fɔlɔ o ye i ka i mansaw dɔn ka i ka kira dɔn ka i ka dinɛ dɔn o tɛ se ka ɲa ni alikuranna ta fɛn fɛn n'i b'a kɛ fasoko la duko la jamanako la fɔ i ka a laseli kɛ alikuranna ye donc o ye ne taabolo ye o ye tɔn in taabolo ye wa an bɛ fɛ an ɲɔgɔnna minnu fana bɛ yen mali kɔnɔ mali kɔ kan bɛɛ ka o taase in ta a ka ca la kulekan min bɛ ka bɔ
ɲɛmaw fan fɛ kulekan min bɛ ka bɔ dugudenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ caman bɛ bɔ o dekun na sani nga nda se ni yɔrɔ jan ma n bɛ nga monsieur le maire fo n'o filɛ n kɛrɛfɛ yan o y'an ka autorité administrative ye n'o ye monsieur Mohamed Bagayogo ye an ka préfet a ma yen sɔrɔ mais ale ye gouvernement jɔyɔrɔ fabaga dɔ ye donc an ka foli bɛ a ye ministre fɛn fɛn bɛ yen fɛn fɛn nomena nin wagati in kɔnɔ ka taa se président Ibrahim yɛrɛ ma ani madame la première dame parce que a cɛsirilen don denmisɛnninw ka ladamu na faso jɔ la an ɲɛ b'o la su ni tile donc an ka foli bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma maa ma ko i ka laɲini ye faso ko ye a fɔra ten dɔnnibagaw bɔra k'o fɔ sisan ko faso jɔ faso kanu o ye limaniya ye limaniya o fana ye diinɛ dɔ ye kelen ka fisa bilen bilen fana ka fisa abada ye folotɔ kana kɔnɔ tɛ san yɛrɛ kɔ n tɛ sɛgɛn o fɔli la an denmisɛnninw an ka ɲɔgɔn minɛ an bɛɛ de ye kelen i bangera yan i ma bange yan i ye muso ta yan i m'a ta yan i bɛ baara la yan i tɛ baara la yan an bɛɛ de ye kelen ye jeli kelen n'an y'o dɔn a ka ca la mankan bɛ ban an ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔkɛ da sera kuma dɔ ma sisan ka misi suɲɛ i taara i balima ka sɛnɛ kɛ misi suɲɛ e bɛ taa kɛ mun ye a bila i kunna i ye min ta i yɛrɛ ta de ta e k'an k'a ɲini k'a di maa min ma e k'an ka maa min lakana sira sugu bɛɛ kan ni e y'o ta ka taa feere ma d'a la n'i ko dɔ ma cɛkɔrɔbaw ko ten n'i ko dɔ ma k'o ka su tɛ ko ma d'a la n'i ka dugu bɛ jɛ dɛ ni denmisɛnninw y'o faamu kokolon caman bɛ yen a bɛ kɛ a ka ca la a bɛ dabila musomanin minnu fana bɛ taa tungan na cɛkɔrɔba da sera a ma sura an b'a caman ye an ɲɛ kumunen don mais halisa u t'a dɔn de n'i y'a dɔn i bɛ ka baara min kɛ i bɛ segin i kɔ n hakili la ni aw sera aw ka tafe bolo la diinɛ yɛrɛ ka bɔ a la n hakili la i b'i yɛrɛ tanga i b'i ka denbaya tanga i b'i ka sini ɲɛsigi fana tanga o dakuruɲɛ damadama de tun bɛ n bolo ka fɔ ne dɔgɔninw ni n denw ani n filanw ye ala sago i bonya b'a la an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli duwawu minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔ ala k'u minɛ maa minnu kɛra nin ko in sababu ye u y'a kɛ ni nafolo min ye ya rabbi ala kana ta yɔrɔ langoloya ka ala subhanahu wa ta'ala deli jamana in ala ka basigi ala ka bɛn don jamana in na jamanadenw ala ka u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ni sanu ni wariye donga shere more donga ka fusa ni sanu ni wariye